أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كتاب رياض الصالحين باب فضل صلاة الضحى وبيان أقلها وأكثرها وأوسطها والحث على المحافظة عليها عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أوصاني خليلي بصيام ثلاثة أيام من كل شهر وركعتي الضحى وأن أوتر قبل أن أرقد متفق عليه والإيتار قبل النوم إنما يستحب لمن لا يثق بالاستيقاظ آخر الليل فإن وثق في آخر فآخر الليل أفضل وعن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يصبح كل سلامة من أحدكم صدقة فكل تسبيحة صدقة وكل تحميدة صدقة وكل تهليلة صدقة وكل تكبيرة صدقة وأمر بالمعروف صدقة ونهي عن المنكر صدقة ويجزئ من ذلك ركعتان يركعهما من الضحى رواه مسلم وعن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي الضحى أربعا ويزيد ما شاء الله رواه مسلم وعن أم هانئ فخاتم فاخت فاختة بنت أبي طالب رضي الله عنها قالت ذهبت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم عام الفتح فوجدته يغتسل فلما فرغ من غسله صلى ثماني ركعات وذلك الضحى متفق عليه وهذا مختصر لفظ إحدى روايات مسلم باب تجويز صلاة الضحى من ارتفاع الشمس إلى زوالها والأفضل أن تصلى عند اشتداد الحر وارتفاع الضحى وعن زيد بن أرقم رضي الله عنه أنه رأى قوما يصلون من الضحى فقال أما لقد علموا أن الصلاة في غير هذه الساعة أفضل إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال صلاة الأوابين حين ترمض حين ترمض الفصال رواه مسلم ترمض بفتح التاء والميم والضاد المعجمة يعني شدة الحر والفصال جمع فصيل وهو صغير من الإبل بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وجرنا علما bi ye tarata su ye hijiriya 1445 saharu rajaba min ye hijira san kalo wolonfila na bi suɲɔ 25 na ye miladi nasaraw ka jate 2024 san kalo filanan bi su ɲɛ wɔɔrɔ na ye an bɛ dawudabu masjid rajabu an b'o kɔnɔ darasu bɛ imamu na nawawi rahimahullah a ka kitabu kɔnɔ riyadu salihin babu fadli salati duha wa bayani aqalliha wa aksariha wa awsatiha wa lihassi ala almuhafajati alayha imamu na nawawi rahimahullah wa ko nin ye bonda ye ko walaha sali fasamantiya ani a bɛ bangeli k'i ye walaha sali arakan hakɛ dɔgɔma ye jumɛn ye ko bonda in b'o bange ye walaha sali araka hakɛ caya dan ye mun ye ko bonda in bɛ o bange ye walaha sali araka hakɛ camancɛ ta ye jumɛn ye bonda in b'o bange ye walihassi alal muhafajati alayha Ani bonda in kɔnɔ i bɛ hadisaw sɔrɔ a la minnu b'i lasu ko i ka walaha sali kɔrɔsi, i ka to k'a kɛ. An Abi Hurairata radiyallahu anhu, ka hadisa mina Abi Hurairata ma, Ala ka jɛ ka bɔ a ma, qala awsani qalili sallallahu alaihi wasallam, ko ale terikɛ ko a ye wasiya kɛ ale ye, Ala ka tanu n'a kisi b'a terikɛ kan. O ye jɔn ye? Ala ka ciden. Mɔgɔ bɛ ciden mina teri ye, mɛ ciden tɛ mɔgɔ si mina teri ye a ka mantɔnw na, parce que Ala y'ale mina teri ye kaban. O de y'a to don dɔ la a ko ni ale tun bɛ teri mina a ka mantɔnw la, ko a tun bɛ Abubakari de ka teri ye, komi Ala ka teriya y'ale wasa, ko Ala y'ale mina k'a ka teri ye. Mɛ ciden ka sɛbɛn n'a ka mantɔnw, e bɛ se ka ciden mina k'a k'i teri ye, e bɛ se ka fɔ ciden ma n teri. Awsani qalili, a ko ale terikɛ k'o ye wasiya kɛ ale ye, bisiyami salasati min kulli sahari, ko kalo kalo a ka tile 3 sun, warakatei duha. Filanan, a terikɛ ciden a ye wasiya kɛ Abu Hurata ye, Abu Hurata terikɛ ciden a ye wasiya kɛ Abu Hurata, wasiya kan filanan, ɲamari kan filanan, ko walaha arakan 2 ka to k'u sali. Wani utira qabla an arquda, wasiya kan sabanan, ɲamari kan sabanan, ni Abu Hurata terikɛ ciden y'a ɲamara n'o ye, ko Aba Hurata k'a ka wotiri kɛ san'a ka sinɔgɔ. Muttafaqu alayhi, ni hadisa Buhari ni Muslim bɛnna la. Wal itaru qabla an-nawmi innama yustahabbu liman la yashiqqu bil istiqaji akhir al-layl, akhir al-layl. Min ye ka wotiri kɛ sani ka sinɔgɔ, o kanunen don mɔgɔ de ye, mɔgɔ min ni e yɛrɛ ma da la ko i bɛ wuli su laban. Fa in wasiqa fa akhiru al-layli afdalu. Mɛ ni yɛrɛ dara a la ko su laban bɛ se ka wuli, i ka wotiri bila ka sali su laban, o de ka ɲi. Wa Nabi Jari radiyallahu anhu, karisa min Abi Jari ma, Abi Jari ma, Ala ka jɛ ka bɔ a ma, anni Nabi sallallahu alaihi wasallam, karisa min na Nabi ɲuman ma, Ala ka tanu n'a kisi b'a kan, qala yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqatu. Ciden ko ni dugu jɛra, a dɔ la kelen, dɔ la kelen, kolotuguda kolotuguda b'i la, i ka kolotuguda ninnu ka sarakati b'i kan. Fo kullu tasbihati sadaqatu, subhanallahi fo subhanallahi fo, ni dugu jɛra hadamaden bɛ subhanallahi fo fo kɛ, o ye i ma saraka de ye. O kullu tahmidati sadaqatu, i bɛ alihamdulilahi alihamdulilahi fɛn o fɛn fɔ, o bɛɛ k'i ma saraka de ye. Wa kullu tahlilati sadaqatu, i bɛ la ilaha illallah la ilaha min fɔ, o bɛɛ k'i ma sarakati de ye. Wa kullu takbiratu sadaqatu, i bɛ Allahu akbaru Allahu akbaru fɔ tile kɔnɔ, o bɛɛ bɛ k'i ma sarakati de ye. Wa amru bil ma'ruf sadaqatu, wa amru bil ma'ruf sadaqatu, n'i b'o mɔgɔ ɲamara ni ɲuman ye, o bɛ k'i ma sarakati de ye. Wa nahyu anil munkari sadaqatu, n'i bɛ mɔgɔ bali ka bɔ kojugu ma, o bɛ k'i ma sarakati de ye. O yujziu min zalika arakatani yarkauhuma min ad-duha, mɛ a bɛ wasa ka bɔ nin bɛɛ la, n'i ye arakan 2 sali walaha wagati, a bɛ komi i ka kolodugu kolodugu ewa ewa ka kolotugudaw i y'a bɛɛ sarakati bɔ. A bɛna faranfasiya sarahu la. Rawahu Muslim, Muslim ye hadisa in bɔ. Wani Aisha radiyallahu anha, karisa min an ba Aisha tuma, Ala ka jɛ ka bɔ a ma, qalat kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli duha arba wa yazidu ma sha Allah, ko ciden tun bɛ walaha salli arakan 4, ko min ka d'a ye a b'o fara kan. Wala ni hadisa minnu filɛ nin ye sisan, o y'a yira walaha salli araka dɔgɔma ye 2 de. Tiɲɛ na, Abu Hurata ɲamara ni arakan 2 min ye, ko a k'o kɛ. Donc nin y'a yira n na, ni hadisa min filɛ, an b'a setu ka hadisa, o y'a yira n na ko min ye ciden walaha ewa arakan camancɛ ta 4. Walaha araka hakɛ camancɛ ta ye naani de ye. Ko ciden tun bɛ naani sali walaha la, ko a bɛ dɔ fara kan min y'a diya wagatiw dɔ la. Rawahu Muslim. Wa an Ummu Hani Faqitata binta Abi Talib radiyallahu anha, karisa mina Ummu Hani ma, Faqitata de don, Abi Talib denmuso don, Ala ka jɛ ka bɔ a ma. Qalat jahabutu ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam amal fatih, ko ale taara ciden fɛ Maka dayɛlɛ sa. Fa wajadtuhu yagtasilu, ko ale ye ciden sɔrɔ a b'a kɛ k'a ko. Falamma faraga min qusulihi, ko tuma min ciden a ka a tilala koli la, a ka koli banna, salla samaniya arakati, ko ciden ye arakan 8 salli. Wa jalika duha, k'o kɛra walaha wagati, ko arakan 8 ye walaha de. Muttafaq alayhi, Buhari Muslim bɛnna hadisa in kan. Donc Imamu na Nawawi ale bɛ walaha salli caman, arakan caman kɛ mun ye? 8. Mais nin bɛna perepere latigɛ Ibn Usaymin bɛ a bɛ kuma ka sarahu la. A b'a komi Imamu na Nawawi rahimahullah ale ye walaha arakan dɔgɔma kɛ, walaha dɔgɔma in kɛ arakan 2, walaha camancɛla ta ye arakan 4 ye. Ni walaha arakan cayara cogo o cogo, a dan ye 8 ye. Babu tajwiji salati duha min irtifai samsi ila jawaliha. Nin bonda min tugulen b'a la, ko a dagara i ka walaha salli ka taa ni tile kɔrɔ taara, tile bɔra a kɔrɔ t'a la, ka taa sani tile ka jɛngɛ ka sankaba camancɛ bila, o bɛɛ walaha wagati ye. A dagara walaha ka salli nin bɛɛ la. Wal afdalu, min min ka ɲi, an tusalla inda istidadi harri wa irtifai duha, min min ka ɲi, i ka walaha salli wagati min ni awa tile kalayara, gɛlɛyara wagati min, ni tile kalayara kosɛbɛ wagati min, awa o y'a sɔrɔ walaha fana tile kɔrɔ taara, i ka walaha salli o wagati la, o de ka ɲi ka tɛmɛ i ka wagati ni tile bɔra dɔrɔn, i ka salli ni tile bɔra dɔrɔn. O fana faranfansiya bɛ na. Wa ni Jayid ibn Arqam radiyallahu anhu, karisa mina Jayid ibn Arqam, malaka jɛ ka bɔ a ma, annahu ara qawma yusalluna min ad-duha, ko Jayid ibn Arqam ye mɔgɔw dɔ ye k'u b'a kɛ ka salli walaha wagati. فقال أما لقد علموا أن الصلاة في غير هذه الساعة أفضل. أو جيد بن غام ko a ko wallahi nunu yɛrɛ b'a dɔn ko n'u ye nin salli salli nin wagati tana la, o de ka ɲi. Inna rasulallah sallallahu alaihi wasallam, Ala ka ciden, Ala ka tanu na kisi ba ka, qala salatul awwabina hina tarmadul fisalu, rawahu Muslim. Ciden ko mɔgɔ minnu b'u yɛrɛ sagi ka taa Ala ma, u ka salli wagati tuma min ɲaamɛ denni bɛ tile kalaya sɔrɔ a farikolo la. Maana walaha salli wagati ɲuman ye mun ye? Wagati min ni tile bɛ kɔrɔta, a bɛ kalaya, n'a kalayara fo ɲaamɛ denni bɛ tile kalaya sɔrɔ a farikolo la, o wagati de walaha salli ka ɲi, o wagati de. Taramadu bifatihi, taramadu bifatihi tayi wal mim, ka tayin kɛ fataha ye ani mimu, o bi dadil muajjamati, ani fana k'a kɛ dadi ye ni tɔnbɛ b'a la, yaani shiddatal har, maana ni tile kalayara, gɛlɛyara wagati min. Wal fasilu, taramada al fasilu wal alfisalu, wal fisalu jamu fasili, wa huwa shaghiru min al ibili. Alfisalu ye mun ye? Jamu li fasili, fasili faralen ɲɔgɔn kan de, u b'a fɔ a ma alfisalu, maana ɲaamɛ denni, ɲaamɛ fitinin. Sarahu, n'an taara nin bonda 2 sarahu la, bayanu fadli salati duha wa bayani aqalliha wa aksariha wa awsatiha wa lihassi ala almuhafadati alayha. Salatu duha hiya rakatan, wala salli rakan 2 de aw aksar, u bɛ min ka ca rakan 2 ye. Tufalani min irtifai samsi qadra ramuhi, wala ha rakan 2 min filɛ nin ye, i b'u salli de, i b'u 2 kɛ de, k'u 2 salli de tuma min ni tile bɔra ni tama nu hakɛ u bɛ tama kala hakɛ, ila qubili jawali, sani tile ka sankaba cɛmancɛ bila ni dɔɔni ye. Wartifau sams Qadra rumuhi yakunu bi miqdari urubu saa. Tile fana ka bɔ ka kɔrɔ tara ni tama ninnu hakɛ, dɔnnikɛbaaw y'o jate urubu a bɛ bɛn wagati bi miqdari urubu saati, maana eri kelen tila naani na, maana miniti 15. Ni tile bɔra ni miniti 15 ye, o de tɔgɔ ye qadran rumuhi. N'u ko qadra rumuhi hadisaw la, a laɲini yɛrɛ ni tile bɔra ni 15 miniti ɲɔgɔnna ye. Misali la, n'u ko tile bɛ bɔ 6 heures pile de, 6 heures 15, walaha sali wagati y'a damina, walaha sali wagati y'a damina o de la. Aw nahawiha baada tulu samsi, u bɛ ne ɲa ɲɔgɔnna miniti 15 n'a ɲɔgɔnna k'i tile bɔli kɔfɛ. Fa min samma, o wagati yedkhulu wagatu salati duha, walaha sali wagati bɛ dɔn, ila an yabqa ala jawali asharu daqaiqan aw kharibu minha. Ni tile bɔra ni tama ninnu hakɛ, maana ti ni tile bɔra ni 15 minutes ye, walaha sali y'a wagati, walaha sali wagati y'a damina o de la, fo ka taa ni tile ka sankaba camancɛ bila, n'o ta ni o tora miniti 10 ɲɔgɔn na, u bɛ min ka sɔrɔ o ma. Tile ka sankaba camancɛ bila na, n'o tora miniti 10 ɲɔgɔn na, u bɛ min ka surun o ye, donc walaha wagati bɛ ban o de la. Qubeli jawali, sani tile ka sankaba camancɛ bila miniti 10 ɲɔgɔn na, donc walaha sali bɛ taa da o yɔrɔ de la. Kullu haja waqtu laha, nin bɛɛ wagati ye walaha sali ye. Lakinna fi'laha fi akhir alwaqti afdalu, mais i ka walaha sali kɛ wagati laban, o de ka ɲi. Liqawli nabi sallallahu alaihi wasallam, nabi ɲuman ka kuma kosɔn, Ala ka tanu b'a kisi, Ala ka tanu n'a kisi b'a kan: salatul awwabina hina tarmadu alfisalu. Ciden ko ko mɔgɔ minnu b'a sagi u sagi ka taa Ala ma, k'u ka sali wagati tuma min ɲaamɛ denni bɛ kalaya sɔrɔ a farikolo la. Walfisalu awladu nuqi, fisalu ye mun ye? Ɲaamɛ den de don. Wa taramadu yaani tastaddu alayha ramudan wa haja fi akhir alwaqti. Taramadu kɔrɔ ye mun ye? Wagati min ni tile kalaya ba gɛlɛya farikolo ka wagati min, donc o de ye walaha wagati laban ye. Wa hadihi min as-salawat allati yusannu ta'khiruha. Donc walaha salli bɛ salliw de la, salli minnu ni sunna don, an k'olu yagaruya de, an kana teliya k'olu k'u ka wagati fɔlɔ la. I k'ale yagaruya ka wagati laban, o de ka ɲi. Wa naziruha fil fara'idi salatul isai, a ɲɔgɔnna farilaw la, safo salli. Fa inna salatal isai al afdal an tuakhara fi akhir waqtiha ila illa ida saqqala an-nas. Safo wagati ɲuman ye mun ye? A ka safo yagaruya fo safo wagati laban, a ka salli, o de ka ɲi, n'a y'a sɔrɔ yagaruyali a tɛ mɔgɔw degun. Ni yagaruyali bɛ jama degun, donc a b'a salli wagati la, wagati min tɛ jama degun. Mais n'a y'a sɔrɔ safo yagaruyali tɛ jama degun, safo kan ka yagaruya de ka taa fɔ a ka wagati laban. Wa salatu duha mimma ahida bihi nabi sallallahu alaihi wasallam ila ba'di ashabihi. Wala salli ye salli de, salli min ciden ɲa a ka sɛbaw dɔ ɲamaruya n'a ye. Ahida biha ila Abi Hurairata wa Abi Daradai wa Abi Jari radiyallahu anhum. Wala salli ciden ɲa Aba Hurairata ɲamaruya n'a ye, a ye Abu Daradai ɲamaruya n'a ye, a ye Abi Jari ɲamaruya n'a ye, Ala ka jɛ ka b'u ma. قال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي هريرة رضي الله عنه، nabi ɲuman, Ala ka tanu n'a kisi b'a kan, ko Abu Hurairata ma, hina awsahu, tuma min a ye wasiya kanw kɛ Abu Hurairata ye: qala awshini bi salas. Abu Hurairata ko ciden ye wasiya kɛ ale ye ni fɛn saba ye: siyami salasati ayami min kulli sahari, ko kalo kalo ale ka tile 3 sun. Ciden ye wasiya kɛ ale ye kalo kalo ka tile 3 sun. Walamu yuayyin waqtaha min asahari. Mais kalo kalo tile 3 sun min ni ciden ye Abu Hurairata ɲamara n'a ye, a ma kalo yɔrɔ si kɛrɛkɛrɛya k'o fɔ Abu Hurairata ye ko i bɛ tile 3 in sun nin yɔrɔ de la kalo la. A m'o a m'o damana kɛrɛkɛrɛya. Walihaja, nin de kosɔn, qalat Aisha radiyallahu anha, an ba Aisha ko, Ala ka jɛ ka bɔ a ma: kana nabi sallallahu alaihi wasallam yasumu salasata ayami min kulli shahri. Ko ciden tun bɛ tile saba ye, kalo kalo tile saba, ko a tun b'a sun kalo yɔrɔ bɛɛ la, kalo fan bɛɛ la. La yubali asamaha min awwali sahari aw wasatihi aw akhirihi. Ciden tun t'a mako da la a ye ewa ewa tile saba in sun kalo fɔlɔ la wa, a ye tile saba in sun kalo camancɛ la wa, a ye tile saba in sun kalo laban na, ciden tun t'o jateminɛ kɛ, a b'a sun. Wala faraka bayna an takuna mutawaliyati yani mutatabi'ati aw mutafarriqati. Différence tɛ fana, kalo kalo tile saba sun, i ye tile saba in tugu ɲɔgɔn na o, i m'u tugu ɲɔgɔn na o, kulluha yahsilu biha al ajru. I y'a a kelen kelen kɛ kalo kalo tile saba sun, baraji b'a sɔrɔ. Tile saba in tugura ɲɔgɔn na o, ma tugu ɲɔgɔn na o, kalo kalo saba, kalo kalo tile saba sun, i y'a sun sun cogo cogo la, i bɛ tile saba in baraji sɔrɔ. A kɛra i y'u tugu ɲɔgɔn na, a kɛra i m'u tugu ɲɔgɔn na. Lakinna afdala hajil ayami salasati ayamul bid. Mais nin tile saba i kan k'o sun don minnu kɔnɔ, kalo yɔrɔ min n ka sun ka ɲi, nin tile saba sunni na, kalo tile minnu n'u jɛlen don, salisa asara wa rabi asara wal khamisa asara, ayamil bid ninnu de, kalo 13, a 14, a 15, kalo sun minnu jɛlen don depuis ni tile binna, ni kalo bɛ jɛyali daminɛ fo ka taa dugu jɛ, ni nin su saba, nin tile saba de don. Donc i ka tile saba su in kɛ nin tile saba in na, o de ka ɲi. Wa awsahu sallallahu alaihi wasallam bi rakatay duha. Ciden ye Abu Hurairata a ye wasiya k'a ye fana ko a ka walaha rakan fila salli. Arakatani yarkauhuma ma bayna irtifai samsi qadra rumuhi ila qubayli jawal. Wala salli arakan fila de don, i b'u salli ni tile bɔra kɔrɔ taara ni tama nu hakɛ fo ka taa sani tile ka sankaba camancɛ bila ni miniti 10 ɲɔgɔnna ye. Walaha bɛ salli ni furancɛ de kɔnɔ. Wa salisu, sabanan ye mun ye? Ni ciden ye Abu Hurairata ye wasiya kɛ ko a k'a kɛ ani awtira qabla ani anama. Abu Hurairata ko ko ciden ye wasiya kɛ ale ye ko ale k'a ka wotiri kɛ san'a ka sunɔgɔ. Wa innama awsahu bil wotiri qabla yanama. Ciden ye Abu Hurairata ɲamara ni wotiri salli a san'a ka sunɔgɔ, li anna Aba Hurairata radiyallahu anhu kana yudarrisu fi awwali layli ahadisa rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Parce que Abu Hurairata tun kɛra mun na ciden ka Abu Hurairata ka wotiri salli san'a ka da ka sunɔgɔ? Parce que su fɔlɔ la Abu Hurairata ba su fɔlɔ bɛɛ kɛ ka ciden ka hadisaw de kalan. Fala yanamu illa mutaaqira, a tɛ sinɔgɔ ayiwa fo a ka sinɔgɔ bɛ yagaruya, a tɛ sinɔgɔ joona. Fala yanamu illa mutaaqira, han? Lianna Aba Hurairata. N'o de fɔ n ko li anna Aba Hurairata radiyallahu anhu kana yudarrisu fi awwali layli ahadisa rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kana yadrusu. Han? Yadrusu. Kana yadrusu fi awwali layli ahadisa rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aba Hurairata ale tun bɛ ciden ka hadisaw kala su fɔlɔ bɛɛ, a b'a kɛ ciden ka hadisaw kalali de la. Fala yanamu illa mutaaqira, a tɛ sinɔgɔ fo awa su laban, a ka sinɔgɔ bɛ yagaruya. Wa yakhsha alla yaquma min akhiri al-layl, a bɛ siran n'a sinɔgɔra su laban ou bien a ka sinɔgɔ yagaruyara, a kana dɛsɛ ka wuli su laban. Falihaja wusahu an yutira qabla yanama. Nin de kosɔn ciden ye wasiya kɛ Abu Hurairata ye ko a ka wotiri kɛ san'a ka sinɔgɔ. Shahidu, seere ye mun ye ni hadisa la? Shahidu min haja qawluhu warakata duha. Min ye Imamu Nawawi hadisa yɛrɛ dɔ kun ye mun ye nin bɔnda la? Shahidu ye jumɛn ye? Abu Hurairata ka kuma warakatayi duha ani walaha arakan fila, a ye wasiya kɛ n ye ko n k'o fana kɛ. Laɲini ye nin yɔrɔ de wala sabatira nin na ko ciden ye Abu Hurairata yamaruya ko walaha wagati a ka arakan fila salli. Summa yajkuru hadisa Abazar Abi Jari radiyallahu anhu. O kɔfɛ Imamu Nawawi a bɛ Abu Jari ka hadisa fɔ an ye annahu yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqatu. Kulla yawmi tatlu fihi shams, ko don o don ni dugu jɛra, ni tile bɔra, hadamaden hadamaden bɛɛ kolotuguda hakɛ min b'i la, a bɛɛ ka sarakati b'i kan, i ka sarakati bɔ a bɛɛ ye. Sulama hiya al adaw wal idham wal mafasilu. Sulama ye mun ye? Sufɛnw de don, ani kolonw ani kolotugudaw. Wagari jakara al ulama'u sabiquna rahimahumullah, dɔnnikɛbaga minnu tɛmɛna, Ala k'u nɛɛma, olu y'a fɔ anna fi kulli insani salasami'ati wa sittina mafsala mafsila, ko hadamaden hadamaden bɛɛ ko kolotuguda 360, salasami'ati, kolotuguda 360 de b'i la. Mɔgɔ kelen kelen bɛɛ, kolotuguda 360 de b'i la. Kullu mafsal yutalibuka kulla yawmi bi sadaqati. Awa, nin kolotuguda 360, don o don u b'a ɲini i fɛ ko i ka sarakati dɔ bɔ u ye. Lianna alladhi ahyahu ajja wa jalla wa amaddahu, parce que masa min ye kolotugudaw ɲɛnamaya k'u jidi, wa afahu, k'u lafiya, lahu alayka minnatun wa fadilu, wala ka fonnansiriya b'i kan n'a ka fasamantiya. Fa kulla yawmi kullu udwin yutalibuka bi sadaqati. Awa, don o don, sufɛ sufɛ b'i la, a bɛ a ɲini fɛ i ka sarakati dɔ bɔ a ye. Lakinnaha laysati sadaqata mali, mais ni sarakati tɛ nafolo sarakati ye dɛ, k'a fɔ i bɛ nafolo de bɔ kolotuguda 360 kelen kelen, i bɛ nafolo dɔ de bɔ k'a kɛ a ka sarakati ye, a ye laɲini t'o ye dɛ. Bal hiya kullu ma yuqarribu ila allahi min qawli aw amali aw badili mali aw khayri zalika. Ninnu kolotuguda ka sarakati bɔ ye mun ye? Ni dugu jɛra, hadamaden bɛ bato bato kɛ pour i ka gɛrɛ Ala la de, o bɛɛ de ye o de o bɛɛ de bɛ don kolotugudaw ka sarakati la. Kuma ɲuman, kuma ɲuman n'i b'a fɔ pour k'a kɛ bato k'i gɛrɛ Ala la, i bɛ baara baara kɛ pour a k'i gɛrɛ Ala la, i bɛ nafolo lanfolo financer pour a k'i gɛrɛ Ala la, ani ninnu n'a ɲɔgɔnnaw. Fa kullu tasbihati sadaqatu, subhanallahi fo subhanallahi fo, n'i b'a a fɔ, sarakati de don. Wa kullu tahmidatu sadaqatu, alhamdulillah alhamdulillah n'i b'a fɔ, sarakati de don. Wa kullu tahlilati sadaqatu, la ilaha illa la ilaha illa allah min n'i b'a fɔ, a foli foli kɛ tile kɔnɔ, a bɛɛ bɛ kɛ min sarakati de. Wa kullu takbirati sadaqatu, Allahu akbar Allahu akbar n'i b'a fɔ, a bɛ k'i ma sarakati de. Wa amru bil ma'ruf sadaqatu, i bɛ mɔgɔ ɲamara ni ɲuman min ye, sarakati de don. O nahyi anil munkari sadaqatu, i bɛ mɔgɔ bali kojugu minnu na, sarakati de don. Fa kullu ma yuqarribu ila Allah fa huwa sadaqatu. Fɛn o fɛn kɔni de b'i gɛrɛ Ala la, n'i y'a kɛ tile kɔnɔ, a bɛɛ de tɔgɔ ye ko sarakati. O mislu haja yashiru ala almar'i, ninnu n'a ɲɔgɔnna ka nɔgɔ hadamaden kan, an yuwaddiya salasa mi'ati wa sittina sadaqata fi kulli yawmi. Donc nin sababu la, a ka dɔgɔ hadamaden kelen kelen kan i ka kolotuguda 360, don o don i ka sarakati bɔ, parce que nafolo ko tɛ ye. I bɛ ɲuman ɲuman kɛ, ni dugu jɛra fo ka taa tile bin, i bɛ baara ɲuman baara ɲuman kɛ, a bɛɛ ye sarakati de i ma. Qala, ciden ko o yujziu min zalika, ayiwa, min bi wasa ka bɔ nin bɛɛ la, yaani badala an zalika, min bi wasa ka bɔ ni sarakati bɔ fana bɛɛ la, yuji rakatayni yarkauhuma fi duha. Aw arakan 2, n'i ye olu sali walaha wagati, a bɛ komi kolotuguda 360 a bɛ sarakati bɔra. O bɛ wasa kɛ ko kolotuguda 360, a bɛɛ ka sarakati bɔra kaban. Arakan 2 bi wasa o la walaha wagati. Alhamdulillahi, hajihi ni'matun kabiratu. Ibn Sami rahimahullah ko tanu bɛ Ala ye. A ko nin ye nɛɛmaba de ye. Badala min an tutalaba an kulli udwi min adaika bi sadaqati, yakfika an tusalliya rak'atayn min ad-duha. A ko k'i ɲini i ka kolotuguda bɛɛ ko sarakati ɲini o fɛ, o tɛ kɛ dɛ. O yɛlɛmana mun na? N'i ye arakan 2 salli walaha wagati dɔrɔn, wasara. Nin ye nɛɛmaba de. Kolotuguda 360 sarakati bɔ, Ala y'a falen mun na? Sariya y'a falen mun na ye? N'i ye arakan 2 salli walaha wagati dɔrɔn, wasa kɛra. A bɛ komi kolotuguda 360 bɛɛ ka sarakati bɔ. Nin ye nɛɛma de. Wa haja yadullu ala annahu yanbaghi lil insan. Nin bɛ delila yira an na ko a ka kan hadamaden ye an yu'addiba alayhima, i ka duumɛ walaha salli arakan fila, i ka duumɛ u kan, ay ala arakatay duha. Nin b'a yira na ka kan hadamaden ka walaha salli arakan fila, i ka duumɛ u kan, k'u kɔlɔsi k'u kɛ hadaran wa safara. I b'i sigilen don, i tɛ taama la, i k'u kɛ, u bɛ taamadenya yɛrɛ la, i k'u kɛ. Walakin hali laha adadu muayyanu, mais yala ewa walaha salli araka hakke jate b'a la wa? Naqulu, ko an b'a fɔ, o ye Bune Usaimin ye, amma aqalluha farakatani, walaha salli dɔgɔma arakan fila, wa ma aksaruha fama sha Allah, ni arakan caya da Ala yɛrɛ ye min kanu, Ala yɛrɛ y'a kanu dɔrɔn i ka hakɛ min salli, maana dan t'a la. Law tubqa la law tubqi tusalli kulla duha, hari ni hadamaden tora walaha bɛ n'i b'a kɛ ka walaha wagati bɛɛ kɛ salli la, fa anta alal khair, i bɛ hɛrɛ de kan. An ko walaha y'a ta de ni tile bɔra kayidaramu ni 15 minutes, hari n'i y'a ta o wagati de fo ka taa kubeli jawali, sani tile ka sankaba camancɛ bila ni miniti tan ye, hari n'i y'o bɛɛ kɛ salli de la, i bɛ hɛrɛ de la. Walihaja nin de kosɔn taqulu Aishatu radiyallahu anha, an ba Aishatu ko kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli duha arba wa yajidu ma sha Allah. A ko ciden tun bɛ walaha salli rakan naani, a bɛ fɛn fara o kan ni Ala y'a kanu a ka min fara kan. Walamu yuhaddid, hakɛ ma jate ma fɔ yan, a ma jate kɛrɛkɛrɛlen fɔ yan, a ma jate fɔ ka dan sigi a la yan. Wa amma qawlu man qala inna aksaraha samani fa fihi najaru, a ko mɛ minnu ko walaha salli araka caya dan ye segi de, a k'o yɔrɔ kan ka kɔlɔsi. N ko parce que Imamu na Nawawi ale b'o de kan ko walaha dan ye arakan segi de. Ibnu Usaimin rahimahullah a ko minnu b'a fɔ ko walaha arakan dan hakɛ ye arakan segi de ye, a ko fihi najaru, a ko kɔlɔsili b'o la. Lianna hadisa Ummi Hani fi fatihi Makkata, parce que hadi Ummi Hani ka hadisa min nana Makka dayɛlɛ in na, anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam salla samana raka'ati, ko ciden ye arakan segi salli, la yadillu ala anna haja huwa alahu, o tɛ delila yira n na ko walaha salli ko a caya ni a sanfɛta ko arakan segi de don, o hadisa t'o delila yira n na. Fa inna haja waga ittifaqa, parce que ciden ka arakan segi min filɛ nin ye, ni arakan segi ciden ka salli hakɛ arakan segi de, arakan segi bɛnna o de ma, a bɛnna ma de. Laysa fi dalilu ala hasri, delila tɛ nin na ko ewa ewa walaha salli dan ye arakan segi de, parce que ciden ye salli hakɛ min salli, o de bɛnna nin ma dɔrɔn. Mais ciden ma dabɔ a kama ka bɛn o ma ko walaha dan ye nin de. Wala haja nin kan fa naqulu aqalluha arakatan, an b'a fɔ ko walaha salli dɔgɔma arakan fila, wala hadda li aksariha, mais walaha caya arakan hakɛ caya dan t'o la. Salli ma shita, hakɛ min ka di ye o salli. Lakin kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yusalli arba, mais ciden kɔni tun bɛ naani de salli. Rubbama salla samaniyata, a ka ca wagatiw dɔ la fana a bɛ segi salli. Fa yanbaghi lil insani an yaghtanima umrahu bi salihil amali, a ka kan hadamaden si hakɛ min dir'i ma, i k'i ka si hakɛ i ka baara kɛ a kɔnɔ, i ka si hakɛ i ka ɛwa n t'a dɔn n b'a fɔ han yaghtanima bamanankan k'a tɔnɔbɔ. Tayibu, jazakumullahu khaira. A ka kan hadamaden si hakɛ min dir'i ma i ka ɲɛnamaya kɔnɔ, i k'a tɔnɔbɔ ni baara ɲumanw ye. Li'annahu sawfa yandamu ija jaahu al-maut, parce que jako hadamaden si hakɛ min dir'i ma, n'i m'a tɔnɔbɔ ni baara ɲumanw ye, i bɛ nimisa ni saya nan'i ma, i bɛ nimisa. Ini amuda sa'ata min ad-dahari la yatakharrabu biha ila Allah azza wa jalla, hadamaden ni wagati kunkurunu dɔ tɛmɛn'i kan, wagati dɔ tɛmɛn'i kan, i ma o wagati in kɛ baara la min b'i gɛrɛ Ala la, min b'i gɛrɛ Ala la, ni wagati dɔ tɛmɛn'i kan, a ma i ma baara kɛ min b'i gɛrɛ Ala la, masa min ka bɔ kɔrɔtalen don, Kullu saati tamdi alayka wa anta la tataqarrabu ila allahi biha fahiya kasaratu. Hadamaden, ni wagati o wagati bɛ tɛmɛ e kan, ni o wagati bɛ tɛmɛ kan k'a sɔrɔ e ma baara kɛ min b'i gɛrɛ Ala la, i b'a sɔrɔ wagati tɛmɛnen ka wagati tɛmɛnen bɛ k'i ka perdu de, i pɛrɛdila dɛ. Liannaha arahati alayka lam tantafiya biha, parce que i ka wagati in bɛ se ka a filɛ ka tɛmɛ i kan, i ma nafa si sɔrɔ a la, i m'i yɛrɛ nafa n'a ye. Fantahijil furusa bisalatu wala furusa di, wagati di tan di, i ye occasion sɔrɔ, i ka ewa wagati di, i ka wagati, i ka occasion d'a ma ni salli ye, wa dikiri ani Ala ko suma, wa qira'atil Qur'an ani Qur'ana kalan.